C'est ainsi qu'au Mali, nous voyons progresser les groupes terroristes armés dans tout le pays. Mali jamana la anw ɲɛ bɛ marifatigi kulo ka dantɛmɛ wale bɛ ka ɲɛta fɛ jamana fan bɛɛ la malidenw bɔra u yɔrɔw la ni ba caman ye faransi jamana ka cidenyaso minisiri ka fɔ la faransi lasigidenw ye minnu dalajɛra Paris u ka san o san lajɛrɛ b'a la. Le coup d'État s'en prend un jour au Danemark, le lendemain à la Côte d'Ivoire et toujours à la France. Ni fanga min ye fanga d'Afrique fila kotigiya o bɛ bingani kɛ Danemark kan don la o dugusɛjɛ Côte d'Ivoire la ani hali bi Faransi walasa ka mɔgɔw ɲinɛ u kɔ ko a bɛ kurun boli ɲɛ na i n'a fɔ fanga taabolo ka taa dɛsɛ la ka se dɛsɛ ma. A sirilen bɛ Rusila ka sarala sɔrɔdasiw tɛgɛrɛ jɛkulu dɔ la a y'o fɔ ka taa fɛ. Anw kan ka kɛrɛtɛ tiɲɛ ani ka galontigɛ da jira. An kan ka fana ka fanga sɔrɔ ko kura anw yɛrɛ ka mana kan anw ja kan minisiriw y'o daminɛ ka ɲɛsi bɔfɔn ko dɔ ma. A bɛ anw de bolo k'a jira ko anw ye jɛɲɔgɔn ɲumanw ye anw ye minnu bɛ se ka da anw la kosɛbɛ minnu bɛ bonya da mɔgɔw kan kosɛbɛ. Madame Kolona y'o fɔ ka hakili sigi ko Paris cɛsirilen don ka wale kɛ ni jamanaw ye ani ka baro kɛ ni duguden tɔndenw fɛ ka ɲɛsi ɲɔgɔn ma. An bɛna o kɛ kɛnɛ kan ni farafina gun jamanaw ye minnu b'a fɛ ten ani ka dɛmɛ dɔn mɔgɔw la u bɛ minnu jira ni yɛrɛma hɔrɔnya ye a seginnaw kan. Pourtant, en janvier 2013, c'est bien la France, par son intervention.